kunnafoni bakurubaw la décembre kalo tile 28 ka taa décembre kalo tile 29 na jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma association diinɛ baro international olu kɔni bɛna wulikajɔ sabati ka ɲɛsin maa 200 bɔɲɔgɔnko ma furakɛli ta sira fɛ ɲɛko la. Fura feereyɔrɔ cakɛ bondasoba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma Sisoko Abataw Sawuda olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka u ka yɔrɔ kura ka o kurunbɔ karili kɛ Kayikaw fɛ yen nɔ tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka se Kayi. Farafina kibaruyaw la Congo Brazzaville-kaw fɛ yen nɔ faamaw kɔni kelen don ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka ɲɛsin sanji ka kasara minnu bɛ ka kɛ u ka jamanaw kan. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛndoya ye Jumadal ula kalo tile 13 ye bi ye hijira ye san 1442 ka foli ani tanuni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ani waati in na aw minnu sɔgɔlen don tele ɲɛta la. I n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma association diinɛ baro international olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan wulikajɔ min bɛna bila sen kan kosɛbɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 28 ye décembre kalo tile 29 ka ɲɛsin maaw ma gɛlɛya bɛ maa minnu ka yeliko ta fanfɛla la o ɲɛko degun maa 200 bɔɲɔgɔnko olu de bɛna ta ka se ka furakɛli ta ka olu sɛgɛrɛ walasa u ka ɲɛko degun yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ u ka cogo min na nin baara in kɔni bilara sen kan bi sɔgɔmada in na yɔrɔ la misiri min ni a bɛ Sabalibugu nɛrɛkɔrɔkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ maaba caman o tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se diinɛ ɲɛmaw yɛrɛ caman ma Ayisata Mayiga ani a ka jatala Salifu Ɲare u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Baɲumankɛ kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko diinɛ baro international pour l'entraide hali sisan nɔ ale ka ɲumanya baaraw kɔni kɛli kɔnɔna la a filɛ nin ye ka ɲɛ furakɛli fufalaki yɛrɛ ta ka ɲɛsin maa 200 bɔɲɔgɔnko de ma. A sigi kun ye fɛn min ye o de ye ɲɛ furakɛ ye ɲɛ furakɛ cogo jumɛn yanni ka bana yɛrɛ furakɛ ka dɔn bana yɛrɛ a bɛ cogo jumɛn na donc kosɔn ɲɛw bɛna kɔlɔsi consultation bɛna kɛ n'a yɛrɛ mɔgɔ min ni min ka kan min n'a kan ka fura de ta o bɛ ɲɛfɔ ni min yɛrɛ kan ka opérer fɛnɛ opération bɛ kɛ donc ni consultation ani opération in a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ fu inshallah banabagatɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka a ka fura san donc an se kɛra min ye ko in kɔnɔ donc o de kun ye an ka laɲini kun ye hali an ka se ka fura sɔrɔ banabagatɔ ye mais o yɔrɔ gɛlɛya ma bɛrɛ min na anw sera k'o kɛ an n'anw dɛmɛbagaw Temps d'aide Mali donc an ye o baara kɛ o cogo la consultation et opération gratuite inshallah diinɛ baro international sigikun dɔ ye o ye ka se ka dɛmɛ lase lafiya lase adamadenw ma ani ka diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo yɛrɛ ɲuman na silamɛya ma ko min na k'a sɔrɔ ni dansago t'a la an ye tile 2 de ta fɔlɔ mais an ka laɲini ni ala y'a kɛ ni an sera ka maa caman sɔrɔ kɔfɛ an bɛ se ka don wɛrɛ ɲini tun mais pour l'instant an bɛ ka bi n'o ye le 28 ye ka taa demain 29 o tile 2 de talen don tile kelen kelen bɛɛ minimum an bɛ maa 100 ta donc normalement kan ka kɛ maa 200 ye nin tile 2 kɔnɔ ni Alahu subahanahu wa taala ka sɔn. Nisɔndiya de kɔni bonyana maaw yɔrɔ maa minnu yɛrɛ kɔni garisigɛ donna nin ɲɛ furakɛli yɛrɛ la fufalaki la o de kɔnɔna la a maa dɔ kɔni a ka folikan o n'a ka nisɔndiya kan ta ka ɲɛsin association diinɛ baro international pour l'entraide maaw yɛrɛ ma. Ne kɔnɔ filinba sigi tɛ ten ne dun kɔnɔ fili sigi a ɲɛsi tan kɔnɔ a fɔra ko ɲɛfila in natɔ ko n tɔgɔ sɛbɛnna yɔrɔ o diyara n ye kosɛbɛ sura bɛ kɛ ma sinɔgɔ a diya n ye fɛ n ka folikan bɛɛ ye ala ka i bolo mɛn na ala ka i kɛnɛya ala ka i sara kɛ alijana ye ala ye jati kama salamadu. Fɛn min ye commune 5 maire ale ka nɔ nabila la ale kɔni fana ye a ka nisɔndiyakanw yira ka kɛɲɛ ni waleya ɲuman yɛrɛ ye. An bɛ dugawu kɛ a kana k'a fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ caman ka kɛ an ka commune kɔnɔ parce que santé de ye fɛn bɛɛ ye quoi kɛnɛya de ye fɛn bɛɛ ye n'i ka kɛnɛ i ɲɛ bɛ yeli kɛ o ye belebeleba ye mais ni ɲɛ tɛ yeli kɛ a ma nɔgɔn dɛ. Ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o de la association diinɛ baro international pour l'entraide ale maaw kɔni bɛ dɛmɛ ɲini na walasa hali sisan u bɛ se ka dɔ fara u ka baɲumankɛ waleyaw yɛrɛ kan cogoya min na. An bɛ se ka dɛmɛw lase an adamaden ɲɔgɔn ma cogo na an kana diinɛ dan dɔrɔn wajuli la mɔgɔ dɔ sigilen bɛ ka wajuli lamɛn k'a sɔrɔ degun dɔ b'a tigi da la
n'an sera ka an yɛrɛ organiser an ka diinɛ organiser mɛ kojugu mais parfois an silamɛw yɛrɛ de bɛ ka bolo bɔ an yɛrɛ kɔrɔ dɔɔni sinon ala ye silamɛya in dan diinɛ don min organiser mɛ kosɛbɛ mais n'an an yɛrɛ dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛyabaatɔ bɛ dɔgɔya sigida la banabaatɔ bɛ dɔgɔya parce que ne kelen tɛ se ka kɛ e kelen tɛ se ka kɛ mais n'an bɛɛ ka dɔɔni farala ɲɔgɔn kan tuma dɔ la an bɛ se ka mɔgɔ dama bɔ degun na minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an mago bɛ dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ nin bɛ ka kɛ cogo min mɔgɔ de y'anw dɛmɛ n'o ye Tendette Mali an mako b'o n'a ɲɔgɔn caman de la. fɛn bɛɛ santa kɔni bɛ sɔrɔ sugu la fo n'a kɛra yeli ye o de la ɲɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya tagabolo ɲuman yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ maa minnu kɔni ye nin waleya ɲuman in sigi sen kan ala k'u sara kɛ alijinɛ ye an bɛ tila ka dugawu kɛ nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw hali sisan o ka caya an ka jamana kɔnɔna la. o togo kelen na jɛkulu dɔ bilara sen kan anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu min ni a bɛ fɔ a fɛnɛ ma association islamique zawaji min baaraw bilara sen kan décembre kalo yɛrɛ cilen 27 nin baara ninnu kɔni kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni an b'a wele ONG Alfarku Bamako kin min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko ASI 2000 ni ye nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni ka sigikun walima ka cogokun kɔni ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ furu yɛrɛ barika bɛ se ka don o la cogo min na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na cɛ ni muso u yɛrɛ bɛ se ka bɛn cogo min na ko la sigi yɛrɛ kɔnɔna na walasa kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka tɛmɛ furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kelen don gɛlɛyaba ye anw ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na bi bi in na o kama ni jɛkulu kofɔlen kɔni kɛn bɛ ka cɛsiri yɛrɛ bila sen kan ka ɲɛsin o n'a ɲɔgɔnna degunw ma ni ye nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ diinɛ ɲɛmaa yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu tun welelen don olu ka se k'i da dɔn ni barosigi in na Imam Abdoulaye Koita, Imam Ousmane Saliou Traoré, ka taa se Seyida Mami Sako ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Aissata Touré a n'a ka jatala Muniru Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛkulu lajɛ. Association Al-Zawaji ka jɛkulu kurumukarili kɛra an ka karamɔgɔbaw caman ɲɛna ale ni association yɛrɛ maaw i n'a fɔ association ɲɛmɔgɔ b'a fɔ ɲɛna cogoya minnu na ni maa min ko ɲɛnamaya i ko furu o de kama u jɛra ka nin jɛkulu in sigi sen kan k'a tɔgɔ da furu la yaasa furuso kɔnɔnaw bɛ se ka ja cogoya minnu na parce que ɲɛnamaya tɛ se ka ɲɛ ni furu tɛ ni ko furu e ka ɲɛnamaya le fɔ e ka furu fɔ ka ban e ka hɔrɔnya fɔ ni ka furu fɔ e ka danbe fɔ maintenant furu fana ala yɛrɛ k'a sigi fɛn dɔw le kan o dɔ le ye kanu ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ le ye hinɛ ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ bon bibi na an y'a jatew k'a minɛ k'a fɔ fɛn caman yɛrɛ ɲinina an fɛ furu kɔnɔ furuɲɔgɔn fila o ma faamu donc ni association ye min bɛ musow former association ɲɛmɔgɔ bɛ welemada kɛ ka yira bɛɛ lajɛlen na u kana u kalan olu ka association kɔnɔna na yaasa fɛn min ye adamadenya sigi ye cɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ damu kɔnɔ cogoya min na bon association sigilen don a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ La Guinée a bɛ La Guinée a bɛ Burkina Faso a bɛ Italie Espagne a bɛ Saudiya la ani Mali la yan jɛkulu b'an bolo a bɛ cɛw la a bɛ musow la musow bɛ musow former cɛw bɛ cɛw former. Imam Abdoulaye Koita ale b'a ka hakilinaw a n'a ka nisɔndiya di ni association kofɔlen sigili la anw ka jamana kɔnɔ. Association ni y'a ye an yɛrɛ kɛnɛ kan mun ye a initiateur ye a y'i to fo Côte d'Ivoire de k'an wele k'a fɔ ko nin baara b'u bolo mais a b'u bolo réseaux sociaux de sanfɛ mais a ka d'u ye u ka a lancement kɛ lancement fɛnɛ kɔfɛ centre de formation dɔw ko bila en place walasa baara nin bɛ se ka ɲɛ bon kuma ninnu fɔra an ye cogo min o de y'a impressionné an y'a yira k'a fɔ nka min na an bɛ fara o ka baara kɔnɔna la bon o de y'an se yan bon hakilina min b'an bolo a la i b'a dɔn u ye fɛn yɛrɛ tɔgɔ da mun na n'o ye furu ye o tuma na an bɛɛ b'a dɔn furuko bɛ cogo min na bi an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la bon n'olu ko u bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka baara sigi sen kan baara min b'a to n'an ka furukow bɛ ɲɛ furukow bɛ dilan alhamdulilahi rabbil alamin donc o de ye anw yɛrɛ poussé k'a fɔ k'an bɛna n'an nana an bɛ fara o kan ka baara nin kɛ baara nin bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min. musolaka dɔw b'a yirana k'a fɔ association Al-Zawaji a nana ni fɛn caman de ye ka ɲɛsin olu ma wa a ye olu kalan fɛn camanba de la. Al-Zawaji ye nafa min se an musow yɛrɛ ma groupe in sanfɛ an tɛ se k'a fɔ k'a ban an ye fɛn bɛɛ de sɔrɔ a kɔnɔna na an ye ladilikanw sɔrɔ a kɔnɔ an ye bɛnkanw sɔrɔ a kɔnɔ fɛn bɛɛ de sɔrɔla groupe in kɔnɔ
an kɔni bɛ dugawu min kɛ Azawaji ko la halisa Ala k'a taa ɲɛ k'an bɛn kelen ma a kɔnɔ ne kɔni ka laɲini o de ye an kɔni an ye fɛn bɛɛ de sɔrɔ a kɔnɔ furu b'a kɔnɔ ladilikanw b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ en tant que i b'a sanfɛ i bɛ bonya dɔn i bɛ silamɛya dɔn i bɛ fɛn bɛɛ de don a sanfɛ an kɔni bɛ mun fɔ a kan Ala k'a taa ɲɛ. An kɔni an ye fɛn caman sɔrɔ a la an ye nafa camanba de sɔrɔ a la ni ko k'an ye nafa sɔrɔ a la furu b'a la an yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ taabolo caman b'a la an ka denmisɛnninw ka ladon an ka silamɛya parce que n'i ko furu fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na hadamadenya caman b'a kɔnɔna na donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ ne yɛrɛ kɔni a ye ne bɔ sira caman kan vraiment n bɛ Ala tanu k'Ala barikada halisa Ala ka nafa se minnu ma don a kɔnɔna na Ala ka nafa se olu ma Ala ka sankɔrɔta Ala ka latanya an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don an ka ɲɛmɔgɔw la. Ne ye denmisɛnnin ye mais ne donna Azawaji la ne ye ko caman faamu a kɔnɔna na a ye ladilikan caman di ne ma n ka furu kɔnɔ ka sababu kɛ furuko ta yɔrɔ a sera ka kɛ sababu ye cɛ labato cogo n y'o caman sɔrɔ n ka denmisɛnninya la n b'a dɔn n bɛ se ka n cɛ minɛ cogo min na ka ɲa n y'o sɔrɔ a kɔnɔna na n bɛ se ka kuma n cɛ fɛ cogo min na n y'olu bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc a kɛra sababu ɲuman ye ne yɛrɛ ma n ka cɛlasigi kɔnɔna na. Association caman i n'a fɔ Alizawaji olu de kan ka caya an ka jamana kɔnɔna yan nɔ yasa fɛn min ye an ka furuso kɔnɔnaw ye o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na ale ni ɲɔgɔn lamɛn ani kanu kɔnɔna na furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ tile 4 bɔɲɔgɔnko bɔ fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Sumayila Sise ala ye ale minji dɔgɔya Faransi yɛrɛ faba la ni a bɛ fɔ ma Paris ka sababu kɛ coronavirus ye. O kama wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ bi sɔgɔmada in na ka se Siselakaw ka denbaya la Balabugukaw fɛ yen nɔ ka taa a lajɛ kisaw yɛrɛ bɛ dagu min na ni ye Balabugu ta k'a lajɛ walima hakaja ka se Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kini ani dusukasi kɔni ye malidenw caman ta ye bibi in na ka ɲɛsin nin fatuli min kɔni kelen filɛ nin ye Faransikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ wulikajɔ min kɛra an fɛ ka se Siselakaw ka denbaya la Balabugu bi sɔgɔmada in na an ka jɛ ko siraw lajɛ Jataba Musa Jalo. Gwa caman tun turulen do sɔgɔmada in na Siselakaw ka denbaya da la Badalabugukaw fɛ yen nɔ walasa ka maaw bisimila maa minnu kɔni nana ka se ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin Siselakaw yɛrɛ ka denbaya ma u mun dusu kasilen do ni waati laban na ka sababu kɛ Sumayila Sise ni ale yɛrɛ fatura Faransi yɛrɛ jamana kan ka si to san 71 bɔɲɔgɔnko la. An bɛ tɛmɛ waati min na wulikajɔ ni cɛsuru kɔni bɛɛ lajɛlen tun bilalen do sen kan ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to maaw yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ni k'u tanga coronavirus yɛrɛ ma a bɛ fɔ min ma mesure barrière ni ye o waleyaw ta k'a lajɛ tɛgɛ ko safunɛ na o tun wajibiyalen do maaw ma ni i bɛna se kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan o tɔgɔ kelen na nu ni da tangala o wajibiyalen do bɛɛ lajɛlen kan walasa an kelen-kelenna bɛ se ka kisi ka bɔ coronavirus yɛrɛ ma cogo min na i bɛna fɛn min ye maaw kɔni ɲɛkun kan o de ye dusukun kamikami ani dusukasi ye nin waati in na ka ɲɛsin Sumayila Sise yɛrɛ ka fatuli ma. Ne bɛ se ka mun fɔ Sumayila Sise kan Sumayila Sise kɛra an fa ye a kɛra an tɔntɔn ye Sumayila Sise tɔgɔ ne yɛrɛ bolo hinɛ maa don mun yɛrɛ tɔgɔ ne bolo ko hinɛ a bɛ hinɛ de a bɛ hinɛ anw fantandenw na hinɛ de b'a la maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ka d'a ye lagosi foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ma da Sumayila kan a y'a bɛɛ ta a ko n ma ko diɲɛnatigɛ in na mɔgɔninfin i kɛra cogo o cogo yafa a y'o de fɔ n na an ka kuma laban kɛra k'a to don min na a nana ATT fɛ yen ka sangabɔ na an sigilen ɲɔngirilen don a kɔrɔ a bɛ ka ATT tanu ko mɔgɔba taara n k'a ma n k'e fana ye mɔgɔba ye a ko ATT pardonner tout n ko e yɛrɛ fana bɛ fɛn bɛɛ pardonner e y'o de fɔ ne ɲɛna i ko diɲɛnatigɛ la an ka yafa e Sumayila yafalen don bɛɛ ma donc Sumayila tɔgɔ de ko yafa Sumayila ka commentaire n'an ko an b'a fɔ an b'a daminɛ bi fo sini a tɛ ban mot kura de bɛna don o don mais an bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn na Ala ye mun kɛ o de ka ɲi Ala tɛ foyi kɛ gansan an bɛ Ala fo a ni ce a diyara n ye a bonyana ma k'a ni ce k'a ɲini ale aramani fɛ a ye Sumayila bɔ anw maliyɛn denw kɔrɔ cogo min na Mali kanu bɛ maa minnu na olu de ko don ka Sumayila bɔ an bolo cogo min na an b'a ɲini ale Ala fɛ masa aramani fɛ yarabi a ka maa d'an ma Sumayila ɲɔgɔnna d'an ma jamana kanu bɛ maa minnu na maa minnu bɛna hinɛ an fantandenw na sini an b'o de ɲini Ala fɛ
k'a ɲini ale aramani fɛ masa jalakibali fɛ ɲɛji min bɔlen filɛ nin anw na tan yarabi ala ka ɲɛji kɛ Soumaïla ma lafiya ye. n bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ Soumaïla Cissé ka Soumaïla ko kun kɛra diɲɛ ko de ye a ye baara kɛ diɲɛ organisation baw bɛɛ lajɛlen na a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ a y'a bolonɔ min bila ye a n'a hakilina de bilala ye ni mɔgɔninfin bɛ ka baara kɛ a ka san 20 san 30 tɛmɛna ninnu kɔnɔ Soumaïla ko Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ de don diɲɛ bɛ dusuma kasilan don bi an bɛ se ka mun fɔ Soumaïla ko la duwawu saraka Soumaïla ye an minnu kafɔ tiɲɛ kan ala ka an kafulen to an ka se ka Soumaïla su kun kɔrɔta toujours fasojɔ hakilinaw na an ka se ka Soumaïla kun kɔrɔta toujours ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la sabali kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ maliyɛn ni diɲɛ bɛ dusu kasilen don maintenant ka dusukasi ka bɔn ka tɛmɛ mɔgɔ ba tan ta kan ne ni Soumaïla kumana il y a 3 semaines an ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma le 26 samedi à 0h Soumaïla ne de tun ka rencontre kɛ o rencontre kuma min tun bɛ fɔ o kɔnɔ n bɛ sa n'a gundo ye Soumaïla b'a dɔn ne b'a dɔn n m'a fɔ ni téléphone y'a kumakan in ta de mais kuma min fɔra ni ɲɔgɔn cɛ ala ye min seere ye n bɛ sa n'a gundo ye o dusumakasi b'an kan kosɛbɛ Soumaïla a ye ne kanu komi a ye maliyɛn denw bɛɛ lajɛlen kanu cogo min ni i ye kunfin ye i bɛ tɔn kɔnɔ maaw nɔ kan i tɛ tubabukan mɛn sɛbɛnni na a kun bɛna a bɛ n ta n tɔgɔ ma de a ko président Bayi bon an mɔgɔ minnu tun bɛ tɔn kɔnɔ ni an tun tɛ tubabu kalan dɔn fiyewu fiyewu Soumaïla tun bɛ i tintin anw de kan ko minnu ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a ye a yɛrɛ tun b'a fɔ maa dɔw ye a y'a fɔ karisa ninnu ye olu tɛ maloya k'a fɔ n ye u tɛ siran ɲɛ k'a fɔ n ye u b'a fɔ n ye u bɛ n corriger anw n'a jɛra o tiɲɛ ninnu de kan bi ni ala y'a ta k'a fɔ ko a bɛ taa bila a yɛrɛ ka hinɛ kɔnɔ kuma t'an da kɔnɔ ni ala ni cɛ tɛ ala ni cɛ ala de ka ɲi ala de y'a di an ma ko in tun ka minɛ na ta a y'a minɛ an na nin cogoya la mais jɛ o jɛ bɛ yen ni saya de ye o jɛ fara o kɔrɔ aw sara ka hɔrɔnya kan Soumaïla a ye hɔrɔnya da to anw de la anw minnu tora a kɔ an bɛ dugawu kɛ Soumaïla ye ala ka hinɛ na ala kana du barika ta nɔ kan ala kana jamana barika ta nɔ kan ala kana farafina barika ta nɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Soumaïla Cissé furu kan ka se an fɛ Bamakɔ yan nɔ ka bɛn ni alamisa nata ye o dugusɛjɛ juma ni o bɛ bɛn janvier kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ma san 2021 suturali baaraw bolodalen don ka bɛn o don ma ka dugawu kɛ bada dali ala k'a nɔgɔya Soumaïla Cissé ani alisilamɛ furu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jatigɛwale maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni silatunna kunun ko kari an ka finitigilaka minnu bɛ wele ko faama ni ye nin wuli ka jɔ in jateminɛ k'a lajɛ a kɔni kɛra dugu la dugu min ni a bɛ f'a ma Kerekura ni ale yɛrɛ ni Koro yɛrɛ bɛ masurunya la bari kilo 7 bɔɲɔgɔnko de bɛ ani Koro yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o cogo kelen na a jirala k'a fɔ jatigɛwale kɛba maa 10 bɔɲɔgɔnko olu fɛnɛ fara an ka finitigilakaw fɛ Mali ani Burukina yɛrɛ dancɛ la Ali Kulubali ale ye ɲinini kɛ o kisa kan seereya min sɔrɔla an ka jɛ k'o lajɛ Mali kunkanko kibaruyaw la jɛm ye Mali camajɛ bolo yanfan kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye dɔgɔlɔdugu o kunkanko kibaruyaw hajirala k'a fɔ ko fɛn ye kari tɛmɛlen ni u bɛnna desanburu kalo tile 22 san 2020 ko fɛn ye nɛgɛ ka ɲɛ 10 o tɛmɛnlen ni sanga fu bɔɲɔgɔnko kɔni ye ko fɛn ye bamaci walikɛbaw ko olu kɔni ye gɛrɛdɛ kɔnta ka ɲɛsin fɛn ye o yɔrɔ sigibaw ma ka taa u ka baganw ka taa u kɔni minɛ k'u kɔ kɔndon ni o ye o de hokun kɔnɔ fɛn ye Mali wolomasiri taba minnu bɛ o ɲɛmaaya la o yɔrɔw la ni u b'a wele ko poste de commandement o kɔni ɲɛfɔlen olu kɔni ye olu ye Mali wolomasiri tabaw ka se ka olu kɔni bila fɛn ye ni bamaci walikɛba maa ninnu kɔni nɔfɛ o de hokun kɔnɔ ko fɛn ye Mali faamaw kɛtɔ k'u kɔni nɔbɔ ka taa se fɛn ye dugudalaw bɛ min wele ko kiri ko o bɛ Mali ani Burukina dancɛ kɔnɔ o de hokun kɔnɔ fɛn ye bamaci walikɛbaw ni Mali wolomasiri tabaw kɔni tala kari ɲɔgɔn o yɔrɔ kɔnde la o de hokun kɔnɔ ko o kɛla dugu dɔ kɔrɔ dugu min ni u b'a wele ko Ogo 5 o de hokun kɔnɔ a jirala ka fɔ fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ko o kɔni ye tasuma kɔni bila fɛn ye bamaci walikɛba maa ninnu kɔni bagan minnu kɔni bɛ ni u kun kɛmɛ ka olu kɔni doni ka to ka taa ni o ye ni u ye Mali baganmaralaw ka bagaw ye n'u ye dɔgɔnɔw ka bagaw ko o de senfɛ fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ko o kɔni ye u bɛɛ kɔni minɛ o la ka sɔrɔ ka fɛn ye bamaci walikɛba maa 2 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni bɔnɛ o ni kɔni na nka a jirala ka fɔ fɛn ye Mali yɛrɛ wolomasiri tabaw olu kɔni na
masa maa kelen tɛ yen ko maa min banana kuma tɛ k'a fɔ ko dɔ kɔni fatula maa si ni kɔni ma to nin kɛlɛ kɔni na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw olu segitɔla ka na fɛn min ye koro o ni koro tɔ kɔni tolen fɛn min ye kilomɛtɛrɛ 4 bɔɲɔgɔnko kɔni ye ko u nana be fɛn min ye bamaci walekɛba maa dɔw fana kɔni ka diɲɛ kɔni kɔnɔna na ko o de hukumu kɔnɔ Mali wolomasiri tabaw ko u kɔni y'u jɔ o yɔrɔ fana na ka mugu kisɛden k'u sɛbɛ kɔrɔ ci o yɔrɔ la ko nka fɛn min ye o ye o yɔrɔ fana de la ko Mali wolomasiri tabaw ko o ye bamaci walekɛba maa 4 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu bɔnɛ o nin na fɛn min ye Mali kɔnɔ wolomasiri tabaw la ko maa kelen tɛ yen min banana kuma tɛ k'a fɔ ko dɔ fatula ko maa si ni ma to a la o de hukumu kɔnɔ ko bagan minnu kɔni tun bi u bolo o sɔrɔla k'o baganw bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka na a bila fɛn min ye koro dugu kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ sanu cɛ alamisa tɛmɛlen ko fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko o ye bamaci walekɛba maa tantan caman ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u nin na fɛn min ye Mali ani Burukina kɔni dancɛ kɔni na wa jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye o alamisa kelen ko fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw fɛn min ye nɛgɛ kaɲɛ 17 tɛmɛlen sanga 30 bɔɲɔgɔnko ye Mondoro dugu kɔni kɔnɔ ko fɛn min ye u ni bamaci walekɛbɔ kɔni karila ɲɔgɔn na o yɔrɔ fana na fɛn min ye Mali wolomasiri taba minnu ka baara ye pankuruboli ye olu nana dɛmɛ do dugumamaw ma ko u kɔni ye tasuma kɔni mana fɛn min ye bamaci walekɛbɔ kɔni na ka maa caman kɔni fa o la o fana na fɛn min ye Mali wolomasiri taba tɛ yen ko maa min kɔni fatula ko maa si ni kɔni ma to o la Mali wolomasiri tabaw kɔni na a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ kabini Mali tariku ko n'i y'a jateminɛ kabini san 2015 waati i n'a ye k'a fɔ fɛn min ye Mali camajɛ bolo yanfan tasuma de don bɛ a la fɛn min ye maa dɔ kɔni fɛ n'u ye Amadu Kufa fɛn min ye ni a bɛ ka dasago wale kɔni ta a n'a ka maaw ka ɲɛsin Mali sigibaw fo ka taa se jamana lakanabaw kɔni ma. Furakɛli cakɛ bondason min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko Sisoko Abasawu Sawuda a ɲɛmɔgɔba ale kɔni bɔra Gambi jamana ka tɛmɛ Senegal jamana yɛrɛ fɛ ni kana i yɛrɛ sɔrɔ Kayikaw fɛ yen nɔ ani a ka jamakulu caman u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ min kɔni kɛra u fɛ kana Kayikaw fɛ yen nɔ min bɛnna juma tɛmɛnen yɛrɛ ma décembre kalo tile 25 tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka se a kɛnɛ kofɔlen kan a kɔni bisimilara Kayikaw fɛ jama yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Traore u ye seereya min sɔrɔ ka bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'u lajɛ. Juma tɛmɛlen wula fɛ nɛgɛ kaɲa 17 Sisoko Abatu Sawuda ni o ye farafinfura yiri gɛlɛgɛlɛ yɛrɛ ye k'a yɛlɛma ka kɛ fura ye min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka adamadenw yɛrɛ furakɛ a jɛkulu maaw kɔni bisimilala Kayikaw fɛ Kayikaw bɔla i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa Sisoko Abatu Sawuda maaw kɔni kunbɛn Kayi yɛrɛ donda la o tɛmɛlen kɔfɛ u tɛmɛna n'u ye Kayi yɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na u bisimila Kayi sigida min n'a bɛ wele ko Legal Segu ni Sisoko Abatu Sawuda yɛrɛ ka butigi kura ani a ka kɛnɛyaso kan ka bila sen kan o sigida kofɔlen na Sisoko Abatu Sawuda tigi n'o ye Isiaka Sisoko ye ale ka kɔrɔfɔ la olu nakun Kayi dɔwɛrɛ tɛ ka se ka kɛnɛyaso o dayɛlɛ ka di Kayikaw ma ale ni Abatu Sawuda butigiba min bɛ se ka kɛ sababu ye kɛnɛya ka se ka sabati Kayi marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni nana fɔ Mali nana yɔrɔ ne Bamako mɔgɔw b'a dɔn furakɛli la mɔgɔ bɛɛ bɛ nɔfɛ surtout ni a kɛra fɛn min ka ɲi hadamaden ka jata kɛnɛya ma sisan alhamdulillah n bɔra Gambi ka taa Dakar ka bɔ Dakar ka na Bakel ka bɔ Bakel ka na Kayijang fɛn ye min objectif ye ka na mɔgɔw furakɛli ala ka sira kan mɔgɔ bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ an bɛna min kɛ Kayi baaraw mɔgɔ i b'a dɔn ko bana b'i la a kɛra bana sugu i k'a jara i ye kɛnɛya silamɛya sira kan filankafiya tɛ yen produit chimique t'a la a bɛ kɛ produit naturel bio i ye kɛnɛya sɔrɔ a nana wale kan o ye sira caman de sɔrɔ bari inshallah ni aw sira ye dɔrɔn a b'a bɛɛ sɔrɔ weleka min bɛ ka ɲɛsin Kayikaw ma dɔrɔn ne sigilen bɛ kɛnɛma le n'i y'a ye ne nana yan ka na n ka mɔgɔw dɛmɛ ɲɔgɔn tɛ n bɛ se ka sigi n ka yɔrɔ la mɔgɔ bɛ na n sɔrɔ yen parce que ka surunya mɔgɔw la mɔgɔ b'a sa France u b'a nana yan mɔgɔ b'a sa Amérique u b'a nana yan u b'a sa Dakar u b'a nana yan u b'a sa Bamako u b'a nana yan sisan pour que olu tigi lafiya o le ka sɔn ne na yɔrɔ yɛrɛ la n b'a wele aw kana yan ye aw ka yɔrɔ ye an bɛ mɔgɔ furakɛ mɔgɔ fana bɛ kɛnɛya parce que mɔgɔ bɛ yen bi i seko ye i ye kɛnɛya sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ bari n'i ma kɛnɛya sɔrɔ i bɛ problème kɔnɔ kɛnɛya ala ye kɛnɛya sababu di ne ma a di ne ka mɔgɔw ma ye ne ye man ne ye n ka furaw bɛ yan n'aw nana aw bɛ fura sɔrɔ ɲinɛ n bɛ ne fɔ mɔgɔ bɛɛ ye n bɛ dugawu mɔgɔ bɛɛ ala ka kɛnɛya di a bɛɛ la Kayikaw ye Sisoko Abatu Sawuda kunbɛn ni nisɔndiya ani bɛrɛbɛrɛ ye barisa ka farafinfura gɛrɛgɛrɛ ɲini ka na olu furakɛ kɔlɔlɔ t'a kɔnɔna na o de kɔni tun ye Kayikaw ka laɲini ye a bɛ san caman bɔ vraiment a diyara n y'a bonyana ma an y'a kanu ni bi tɛ Sisoko ka na an fɛ n'an y'a sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ yan alhamdulillah ala ni ce Kayi cɛ n'a muso Gidi Maga Jɔnbɔgu
karta jafunu girimaga awa nyoro yelimane kanyaga anya be bisimila awa sisogo abat saudari de kana li sasa kenke jangiro ngani nogumbe jangiro nyeme pew bi anw nisɔndiyalen ba de don Sisɔkɔ Habari Sawuda ale nana ka na magasin ba dayɛlɛ ne faso la welekan min bolo ka ɲɛsin n balakaw ma banabagatɔ ani banabagatɔ somɔgɔw aw bɛɛ ka boli joona a kana Sisɔkɔ Habari Sawuda ale ka magasin ba bɛ Kayi kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma mɔgɔ si tɛ fɔ i jigiya kɔ u b'a fɔ quartier ma ko quartier 41 ka ɲɛsin hôtel Kasɔn ma n'ala sɔnna yɔrɔ in tɛ yɔrɔ dogolen ye. Sisɔkɔ Abatu Sawuda a jɛkulu maaw kɔni ye wele bila Kayikaw bɛɛ lajɛlen ma jumadon wula fɛ u ka se ka wulikajɔ bila sen kan k'u jija ka na butigi dayɛrɛ kɔnɔna min kɛra sibiri tɛmɛlen desanburu kalo tile 26 san 2020. Halisa furakɛli yɔrɔ kunkanko kɔrɔfɔ la ni o ye Abataw Sawuda ye nin ye furakɛli yɔrɔ ye min bɛ anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nka n'i ye a fura ta k'a lajɛ fura man di ba don Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ yanni u ka santiri yɛrɛ ka dayɛlɛ santiri dɔ kɔni dayɛlɛla Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min kɛra sibiri tɛmɛnen ka bɛn desanburu kalo tile 26 ma o cogo kelen fana na a butigi dɔ fana dayɛlɛla Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ n'i ye nin baara in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a kɛra Kayi kin min na o de ye Legal Segu yɛrɛ ye nin ye kin ye n'i bɛ bɔ Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka i kunda Senegal sira yɛrɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni bɛ yen nɔ Kayikaw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya walasa kana nin kɛnɛ kofɔlen kan min b'a to kɛnɛya o yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na Kayikaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛba tele ɲɛtaa tɔgɔ la Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Tarawele. Sisɔkɔ Abatu Sawuda ye farafin fura yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ kɛ sababu ye ka maaw kɛnɛya kɔlɔlɔ tɛ min na a butigi dayɛlɛli baaraw kɔni bilala sen ka samedi tɛmɛnen desanburu kalo tile 26 sɔgɔmada fɛ Kayi marabolola min bɛ wele ko Legal Segu o waleyaw kɔni kɛra Kayi yɛrɛ jamana marabaw ale ni ladalama caman yɛrɛ ɲɛnɛ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka Sisɔkɔ Abatu Sawuda butigi yɛrɛ dayɛlɛ ale ni ka a kofɔ Kayikaw ye nafa min bɛ a la kɛnɛya yɛrɛ nasira fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin Bamako bitigi fila yɛlɛ Bamako Kayi bitigi kelen yɛlɛ Kayi yan a bɛɛ ye kelen ye min y'a tinna an taara Bamako ka taa bitigi yɛlɛ Bamako o kelen de y'a nani yan fana Kayi yan ka mɔgɔ furakɛli Mali fan bɛɛ n bɛ taa bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ na n'i m'a sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ i ka dugu comme i ko Kayi mara i ko Ɲɔrɔ i ye fɛn Mali ka yɔrɔbaw an b'a yɛlɛ a bɛɛ la a Mali ka dugu fitinin an bɛ fɛ ka représentant sɔrɔ o bɛɛ la inshallah fura in nafa in o le ye Habatu Sawuda ye Sisɔkɔ i m'a ye Sisɔkɔ Habatu Sawuda Sisɔkɔ a ka dɔnni a ye min kala a bɛ min dɔn kosɛbɛ o le ye Habatu Sawuda ye ani fura min bɛ ko Habatu Sawuda o bɛ jara o bɛ furali kɛ ne y'o le kalan ne b'o le dɔn alhamdulillah rabbi ala tɛ bi an ka tɛ kosɛbɛ fura in a bɛ fɛn caman bana jɛman furakɛ bana caman ba furakɛ an bɛɛ b'o dɔn n bɛ kɔn kunkolodimi kɔnɔdimi tension dabali sendimi arthrose kodimi cɛyabana musobana den tɛ se ka sɔrɔ furu bɛ kɔla minnu ma an sɛtani ye mun na i y'u dabali dusukɔnɔdimi tension diabète ala ka dɛmɛli kan nin bɛɛ ka fura bɛ an bolo a ye mɔgɔ dɛmɛ bi alhamdulillah rabbi n bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn fura min bɛ yan fura min i k'a fɔ Habatu Sawuda ala kɛlɛ ko a bɛ bana bɛɛ furakɛ fɔ saya fura fɔ saya bana a tɛ se ka o kɛ dɛ a don ala kɛlɛ a ye mɔgɔw jara lɛ a ye mɔgɔw jara mɔgɔw y'a jara ala kɛlɛ ye bɛɛ kɛ bari a bɛɛ ma bɔ nin Habatu Sawuda kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin Habatu Sawuda kɔnɔ n bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'i y'a sɔrɔ min b'an bolo mɔgɔw y'a nafa dɔn bi yan bɛ fa kosɛbɛ ala kɛlɛ ko sasa ala y'a jigi bana bɛ ji a jigira fura b'a la min b'a dɔn a b'a dɔn min t'a dɔn a t'a dɔn Habatu Sawuda fana a bɛɛ b'a kɔnɔ ni mɔgɔ min y'a kala i b'a dɔn kosɛbɛ i bɛ se ka bana fura bɛɛ kɛ bari a tɛ fura kelen ye furaw ka ca safunɛ bɛ yen minta bɛ yen gɔsirita bɛ yen sisirita bɛ yen dita bɛ yen mugu bɛ yen kisɛma bɛ yen a bɛɛ b'a kɔnɔ hali tulu bɛ yen i bɛ min kɛ nugun na masha Allah a safunɛma a tuluma a bɛɛ b'a kɔnɔ o bɛɛ ye dɔnni ye n'i kalan na i bɛ se ka o bɛɛ kɛ n bɛ min fɔ dɔrɔn fura tɛ yen wala fɛn tɛ yen i bɛ min utiliser i fari la kabi sɔgɔma fo suro hali ni bana tɛ la ne ka fura bɛ se ka o ta ni a tɛ n bolo a bɛɛ bɛ n bolo yan
ala ka demal la kayikaw ye susugo awatu sauda ka butigi kura in dayɛlɛli kɔni kunbɛn ni tare ale ni a ka kɛnɛyaso min bɛ kɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ lajɛ bana min b'u la ka se k'u furakɛ lafiya yɛrɛ la kayikaw ka kɔrɔfɔ la u ko furaka sɔrɔ min ye farafinfura yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ kɛ sababu ye ka olu yɛrɛ furakɛ ni kɔlɔlɔ t'a kɔ o kɔni ye waleya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛta yɛrɛ sabati Kayi marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Vraiment a diyara an ye fo ka dama tɛmɛ ka sababuya kɛ ale nana ni jate mun y'an bolo yan an bɛ ala deli ala ka dɔ fara kan de bitigi ka bɔ kelen na a ka kɛ fila yɛrɛ tellement que mɔgɔw kana sanni kɛ o de ka d'an ye an ka laɲini ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni bana ko i kɔnɔrɔ fili i kana nin yɔrɔ in na a ka fisa i ka taa bolisɔnnaw ni fɛntigiw bara fura kuntanw ka ca mais nin fura in de ye fura yɛrɛ ala kira ka salalaw alayhi salama a ye nin fura ninnu de indiqué donc ale ka baara o de donc an b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka na i yɛrɛ furakɛ yan nɔ o de ka d'an ye. Bon a kɛra wasa ye ni ko k'i b'a wasa fɔ ka ban nisɔndiya barika yɛrɛ de don bisɛ fɛn mun dilanna kɛnɛya kama i b'a dɔn nisɔndiya kɛni tɛ se ka fɔ ka dan a tɛmɛ a dan na i bɛ fɛn de fɔ a la dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔn kayikaw bɛɛ kan ka nisɔndiya k'a fɔ ko kɛnɛya de na n'u bara ni maa ni kɛnɛya na n'i bara dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ k'i ye hɛrɛ sɔrɔ ni maa kɛnɛyara i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ i y'a mɛn i bɛ wari sɔrɔ i ka kɛnɛ de i y'a mɛn i bɛ ala bato i ka kɛnɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya in de kɔnɔna la kɔnɔ maa mun y'a ka nafolo ta ka taa kɛnɛya ɲɛɲini ka n'a di aw ma aw sigilen fɔ ka yɔrɔ la aw kan ka to k'o san k'a ɲɛɲini a bɛ se a y'a fɔ bana mun don alhamdulillah abatu sauda mɔgɔ b'a la kiraba sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ y'a fɔ a bɛ bana bɛɛ furakɛ kira tun bɛ bana bɛɛ furakɛ n'a ye awa ale taar'o ta ka n'o di an sigilen ma fo Kayi yan o ye kayikaw ka kunnadiya de an b'a fɔ dɔrɔn ala k'an n'a sara ya rabbi awa a y'a dabɔ mun kama fana ala k'o jaabi a la an b'o ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'o k'an ye. nin diyara n ye bi ka tɛmɛ ala damatɛmɛ kan an bɛ ala deli halisa ala ka dɔ fara nin kan ala k'a jiri ala k'a bolo ma ka baara kan ya rabbi an bɛ ala deli a filɛ k'a dilan Kayi ma ka taa dilan Mali région bɛɛ la an ka ala ɲini y'o de ye an bɛ ala deli o de la ala k'o nɔgɔya ye ala ka sini kɛnɛ ni laban ko ɲuman ya rabbi ala k'a d'a ma ani fɛn fɛn bɛ baara la ɲɔgɔn min ya rabbi ala ka dɔ fara a bɛɛ lajɛlen kan ya rabbi ala ka bɛɛ nafa bɔ a la a ye fɛn min na mɔgɔ ka kɛnɛya kama ya rabbi a ma ala de b'a dɔn masa ta ala in de b'a dɔn a y'a ŋaniya min kama ya rabbi ala ka ŋaniya tɛmɛ ala ka kɛnɛya di mɔgɔ ma a ye kuma kelen fɔ a ka kuma na o diyara ne ye a ko k'ale tɛ se fɛn na ala de bɛ se fɛn na jɔn n'i ta di ala ma kaba ala b'a bɛɛ nɔgɔya a banna. Sisoko abatu sauda baarakɛlaw ka kɔrɔfɔ la u ko laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye ka kayikaw bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ barisa abatu sauda an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale yɛrɛ ye maaw furakɛ ni a ye. an nakun ye min ye komi an bɛ furakɛli le kɛ an bɛ Afiriki fan bɛɛ an bɛ Bamakɔ mais mɔgɔ caman bɛ bɔ Kayi yan ka taa Bamakɔ ni Kayi ka jan bon a nana fɔ ɲɛna ko mɔgɔ kana bitigi yɛlɛ Kayi sanni mɔgɔ ka déplacer ka taa fo Bamakɔ ni bitigi bɛ Kayi yan olu bɛ nɔgɔya o bolo komi banabagatɔ ka ca bon ni nana yan dɔrɔn inshallah an bɛ solution sɔrɔ a bɛɛ la bon a man kɛ ko wari ko dɔ dɔn anw ka furakɛli tɛ joli tɛ wari ko kan ni wari b'e bolo e bɛ se ka na ni wari tɛ bolo fana e bɛ se ka na mais a mana kɛ cogo o cogo la i tigi min na i bɛ ka bana ɲɛfɔ anw bɛ solution ɲini a la inshallah Sisoko Abatu Sauda a ka baara ye o le ka mɔgɔ dɛmɛ a ka baara ye fɔlɔ ye mɔgɔ dɛmɛ le ka fura yira mɔgɔ la mɔgɔ farafinna ka farafinna jara ka fura di mɔgɔ ma ka furakɛli kɛ o le y'an ka baara ye inshallah. Sisoko Abatu Sauda ka fɛnkɛ tɛ dɔwɛrɛ pour ka kɛnɛya sabati Mali kɔnɔ farafinna farajɛla bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na k'i to i sigiyɔrɔ la banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔ o de kɛra sababu ye an nana bitigi dɔw dayɛlɛ Kayi yan pour kayikaw fana ka lafiya kama ka wele bila kayika bɛɛ lajɛlen ma farafin ni farajɛ kasonga maraka siya bɛɛ lajɛlen Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen kana Sisoko Abatu Sauda ka bitigi min dayɛlɛlen don Kayi Legali Segu à côté de école Kasson ni mɔgɔ min nana dɔrɔn inshallah i mago bɛ fɛn fɛn de b'a sɔrɔ an bɛ consultation kɛ an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yan nɔ. Sisoko Abatu Sauda tigi n'o ye Isaka Sisoko ye ale ka laɲiniw na dɔwɛrɛ ka se ka Sisoko Abatu Sauda butigi yɛrɛ dayɛlɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kayita in bɛna kɛ u ka butigi sabanan de dayɛlɛlen ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ hakilina min bɛ u la o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka butigi bila sen kan Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛta sabati an ka jamana kɔnɔ. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nigerkaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ka kalafiliw kɛra basigi yɛrɛ kɔnɔna la
wa ko min u ka kalafili kɔ jatebɔ ye k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛna ka kɔni kalafili kɔfɔlen ɲɛ a jirala k'a fɔ ko kalatalaw ni o y'u ka jamanadenw ye k'olu kun kamana gannen bɛ kosɛbɛ n'u b'a tun b'a fɛ kalata in ka kɛ basigi kɔnɔna la nka ko u ka laɲiniw sabatira cɛbɔ minnu tun bɛ u fɛ yen nɔ a bɛ taa se fo cɛbɔ 30 kɔ ma minnu ni olu kɔni kun kɛn bɛ k'u kanbɔ u ka cɛbɔya nɔfɛ ni o ye jamana ɲɛmaa cɛbɔyaw ye a fɔra k'u ka dugudenw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya ni ka taa u ka jamanadenya waleyaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ekɔliso o n'u ka kɔlɛjiw kɔnɔna la ɲaamɛ kalata sɛbɛnw kununko dimanche wula fɛ n'i tun y'a ye i bɛna ye k'a fɔ ko kalataw daminɛna u daminɛ wagatiw la wa wagati minnu na ni jatebɔw kan ka daminɛ ko jatew fɛnɛ bɔra u wagatiw la o la kalataso tan bɔɲɔgɔn ko u ɲɛsina olu ma minnu ni olu ka jaabiw kun bɛ ka bɔ u ka teleso an'u ka arajosow la jateminɛw y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko u ka cɛbɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu taara kalata u yɛrɛ ka dagayɔrɔw la u ko nin de y'a siɲɛ fɔlɔ ye Nigerkaw ka bɔ ka caya ta ka taa kalata basigi kɔnɔna la kununko wula fɛ u ka kalafili jɛkulu min sigilen bɛ o kama ni o ye seni olu y'a jira k'a fɔ ko kalafili bɛɛ kɔnɔna la ko olu kɔni ma ko juguman foyi jateminɛ a kɔnɔna la o kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ minnu ni olu ye jateminɛkɛlaw ye ni olu ye observateurs nationaux ye olu fɛnɛ ko olu fɛnɛ ma foyi jateminɛ min bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kalafili kɔnɔna la o la seereyaw ka maa min ni o tun bɛ yen nɔ ka ko jateminɛ o y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ u fo kosɛbɛ k'u sababuya kɛ ko kalafili taara kɛ basigi yɛrɛ kɔnɔna la o la a jirala k'a fɔ ko don n'a nataw la min y'u ka kalata jaabi bɛɛ lajɛlen ye ko u bɛna olu bila sen kan nka ko o bɛ se ka tile damadɔ sɔrɔ fɔlɔ. Guinée kunnafoniw na siyaw ka bɛnbaliya o kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa 11 bɔɲɔgɔn ko olu bɔnɛ u ni na ani maa banaden caman o kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée tilebinfɛn bolo la ni ye nin yɔrɔ kofɔlen jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ siya woloma kɛlɛ ka ca nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ka bɔ sibiri la ka se kununko kari ma ko ɲininikɛlaw ani dɔgɔtɔrɔsow la ko su 11 de yera morku la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɔra Guinée dugu min ni a bɛ fɔ yi ma ko Masanta Guinée frontière olu ka marabolo ɲɛma n'o ye Mohamed Gari ale ma kibaruya wɛrɛ di a la ka tɛmɛ nin kan u ko hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛcɛw kɔni surula nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa ka taa maaw bɔ ɲɔgɔn na k'i bɛna ye k'a fɔ ko u ma nafa foyi ɲɛ u kɔni tora kɛlɛw la u ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛlɛ kofɔlen kɔni kɛra sababu ye maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu y'u sigiyɔrɔw bila ka u kunda fan wɛrɛ kan maa dɔw ye o seereyaw di kabi a mankan daminɛna i bɛna ye k'a fɔ maa min ni o banala o bɛ taa se maa 40 bɔɲɔgɔnko la kɛlɛcɛ minnu ni olu taara ka taa k'u bɛ t'u bɔ ɲɔgɔn na o maa caman bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ jogin na ko nin dugukɔnɔden ninnu k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali maramafɛnw yɛrɛ tun bɛ a dɔw bolo maramafɛn minnu ni o y'u ka kungosogomisɛn fagalanw ye o fɛnɛ kibaruya lasera dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ. Congo Brazzaville kunnafoniw na a jirala k'a fɔ ko kɔngɔ kɔni b'a fɛ ka don u ka dugu dɔw kan ko sababuya kɛ jizo minnu ni o donn'u kan wagati laban ninnu na o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɔngo minnu ni olu ni jida ka surun kosɛbɛ ni o yɔrɔ dɔ ye Dubangi ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kabi octobre kalo la ni san bɛ nali la nin yɔrɔ kofɔlen in na o nana kɛ sababu ye ka tiɲɛni caman kɛ o de hukumu kɔnɔna la u ka jamana gouvernement yɛrɛ ye fɛɛrɛ jɔnjɔn bila maa minnu ni olu ye baɲumankɛ jɛkulu ye olu ka se ka na u dɛmɛ cogoya min na u ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la ji ka kasara bolo u ka plantation ni o ye u ka balomafɛnw danyɔrɔ ye ka fara u ka sɛnɛkɛfɛnw kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ji fɛ ekɔliden minnu walasa olu ka se ka taa u ka kalanyɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko a caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ don kurun de kɔnɔ yaasa ka se ka ba tigɛ ka taa u ka trimestres kɛ o la ko nin ko in kɔni ye jɔrɔnankoba ye o kibaruya lasera Antoinette Dinga Zondo fɛ ni ale ye minisiri min ni a ka baara bɛ ɲɛsin baɲumankɛyaw ma kununko kari desanburu kalo tile 27 tiɲɛni tun ye maa minnu sɔrɔ ko bɛ t'i jɔ fo maa 180 bɔɲɔgɔnko la o la u ka jatew la u y'a jira k'a fɔ ko san 2019 kɔnɔna la ko o tiɲɛni fanga ma bonya kosɛbɛ ko sababuya kɛ ko nin n'a ɲɔgɔnna ye maa minnu labɔ u sigiyɔrɔw la ni tiɲɛni donn'o kun ko tun bɛ t'i jɔ maa 170 bɔɲɔgɔnko la u ka jamana gouvernement y'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan joona ka bɛn ni dɔgɔkun natɔ ye maaw bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na dɛmɛ minnu ni o dɔw bɛ tali kɛ balo ka a dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu ni olu tɛ balo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fura o ni a ɲɔgɔnnaw ninnu bɛɛ lajɛlen kibaruya lasera Madame Dinga Zondo nga u ka jamana gouvernement y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sigilen don k'a fɔ ko o tɛna se ka bɛɛ ka mɔgɔw ɲɛnabɔ.
Ejopikaw fe no wilikajɔ dɔw kɛra sababu ye ka maa 200 bɔɲɔgɔn ko kasara ani la o kibaruyaw lasera kɛrɛnkɛrɛnnenya la kibaruya lasela minnu ni o ye agence France Presse ye sibiri don décembre kalo tile 26 san 2020 olu tilala k'a jira k'a fɔ ko jɛkulu min ni o sigilen bɛ Ejopikaw fe no adamadenya hakɛw sabatili la ko o kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko maa 100 o de tun ni kasara la maa dɔw ye olu jalaki k'a fɔ ko o jɛkulu in kɔni k'i bɛna ye k'a fɔ ko o n'u ka gouvernement kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni u yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Metekel ni ye yɔrɔ ye fɛnɛ yɔrɔ min ni wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ ko ni waleya in kɛra ka maaw kɔni dalen to sunɔgɔ la araba don sufɛla la ko ni tiɲɛni min kɛla k'a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu kabini kalo in daminɛna k'a tiɲɛni yɛrɛ fanga bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ wagati tɔw kan ko ni yɔrɔ in na fɛnɛ ko siya dɔw bɛ yen nɔ siya minnu ni olu bɛ wele ko ethnie oromo fo ka taa se ham harama ko ni o siyaw de ka ca kosɛbɛ yɔrɔ ninnu na maa dɔw fɛnɛ yen sigibaga dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin ko in kɔni bɛ sɔrɔ siya dɔ ko siya min ni o bɛ wele ko Gumez ni olu fɛnɛ ka siya woloma kɛlɛ fanga ka bon kosɛbɛ maa dɔw fɛnɛ ka seereya la olu y'a jira k'a fɔ ko ni nin yɔrɔ in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko dunan ka ca yɔrɔ la kosɛbɛ ko kɛlɛ ye maa minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko ani u ka baganw hakilila jiginna octobre kalo tɛmɛlen a jirala k'a fɔ k'u ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye Abe Ame k'ale y'a jira k'a fɔ ko nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw kɔni bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o ye kasarabaw ye ale tilala tuguni ka jalaki ta k'a bin u kɛrɛfɛ jamanaw kan ni a y'a fɔ ko ni ye nin wulikajɔ n'a ɲɔgɔnnaw ye olu ka jamana kɔnɔ k'a ti ban k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɔni bɛ bɔ Sudan jamanaw kan ka na ko olu de nana ni nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw ye o la ko u bɛ wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khartoum ma k'u kana dan sigi nin ko in na. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka a di an ma an ka walawalali kɛ a la ka foli ani tanu k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔba ye Sumayila Sise ala ye ale min ji dɔgɔya Faransikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen ka dugawu kɛ badabada dali ala ka a nɔgɔya Sumayila Sise o togoya kelen na ala k'an yɛrɛ ɲa kan an ka don labanw yɛrɛ kɔnɔ basigi ani kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka sini do kibaru kɛnɛ yir'an na.